Waati min na n'a ye arijana ta, a ye nkalon tigɛ n'a ko cɛ ma kabi e bɛ bɔ, a b'a fɔ a bɛ n faga, a bɛ den de faga. Fatɔ don, maa ni fatɔ tɛ sigiɲɔgɔnma ye. A ko cɛ fana ma ko nka n'a taara bila fatɔw cɛmancɛ la tile 40, aa, a k'a bɛna kɛnɛya. Walayi, n'o kɛra, n kɔrɔmuso bɛ kɛnɛya, parce que ni fatɔ man kɛnɛ, fatɔ furakɛyɔrɔ min bɛ yen, fatɔ kura fɛn fɛn mana taga yen, tile 40 mana dafa, i bɛ kɛnɛya. Kabi cɛ ma sɔn, f'a nana nkalon tigɛ cɛ ye ko ni cɛ fa cɛ bɔra, arijana b'a fɔ k'a b'olu faga. O y'a sɔrɔ a ye baara jugu k'a kɔrɔmuso la, a y'a kɔrɔmuso dabali. O don u ye arijana ta ka taa n'a ye fatɔ furakɛyɔrɔ la. Cɛ yafara a kɔ ka taa n'a ye, mɛ o n'a ta bɛɛ, cɛ b'a fɛ, a kanu bi cɛ la. Arijana denw mana gɛrɛ a la, arijana bɛ siran denw ɲɛ. A b'a fɔ: hɛ, bɔ ne la, subaga, nin ye jɔn ye? A bɛ yɛlɛ, a bɛ yɛlɛ ɲama na. Fatɔ kɛbaara, a b'o bɛɛ kɛ. A ye fini bɛɛ bila. Masa Arahamani y'a sutura yɔrɔnin kelen min na, a ma se ka pendelu de bila. A n'a ka fatɔya bɛɛ ye, Ala ma sɔn a ka pendelu bila abada. O yɔrɔ de la, u n'a taara ka taa se fatɔ bilayɔrɔ la. Cɛkɔrɔba min bɛ fatɔw kunna, fatɔ furakɛyɔrɔ, a kalifar'o la. Arijana a bɛ yɛlɛ, a bɛ dɔn k'a yɛrɛ ma fo maaw bɛ tɛgɛrɛ fɔ. Minnu b'a dɔn, n'olu ɲɛ dara kan, u bɛ kasi ko: e Ala, nin dennin in ye silamɛba ye, e nin ye dugawuden ye koyi, nin dennin in ye cɛya baara sugu bɛɛ k'a wolobagaw ye yan. E Ala, ni Ala ko ye tiɲɛ ye, nin dennin tɛ to tan abada. Walahi, ni kira ko ye tiɲɛ ye, arijana tɛ to tan abada. O duwawu jaabira. Muso juguba in, n'o ye dɔgɔmuso jugu in ye, n'o ye doniba ye, u nana. N'a nana so kɔnɔ, ni cɛ nana, ni Arafa nana, a bɛ n'i sigi ka fifalan kɛ ka Arafa fifa. A b'a tɛgɛ kɛ k'o disi munnu mɛnɛ yɔrɔ. A b'a fɔ: yɔrɔ, ne kɔrɔmuso tɛ se nin na dɛ, ne kɔrɔmuso ɲɛ ma yɛlɛ o. N ko gawa de don, a tɛ se nin si la. Arafa yɛrɛ se t'a yɛrɛ la tuguni. Arafa nana fasa. N'a y'i sigi, a b'i miiri ko arijana bɛ min? Hali ni a n'ale dalen don, a b'a fɔ ko arijana bɛ min? Dɔgɔmuso jugu, a donna kɔrɔmuso ka arimari kɔnɔ, o ka fini dagabana o don o don, a b'i pari o la, a b'i da kɔrɔmuso ka dilan kan. O don tilema, a ye du k'a ta de ye. Kɔrɔmuso taara fatɔya la k'a den fitinin min to, a y'a ɲɛ tana kɛ den in fana ye. Arijana dennin kelen min bɛ yen, Mamari, a b'o ti kuma dɔ la fo k'o kasi k'a ban. O dɔgɔnin fitinin min fana bɛ yen, a b'o fana bugɔ k'o to san 2 la. Ɛɛ, doniba tɛ hinɛ dɛ. Arafa da donna buru kɔnɔ, a tɛ se ka fɛn fɔ. Ni Arafa taara baarakɛyɔrɔ, a bɛ tile ba k'i sigi, a bolo b'a kun kɔrɔ, a b'i miiri arijana la. O don tile ma, balimamuso jugu, siji jugu, a nana, a taara se bɔgɔbilen ma. A ko: bɔgɔbilen. A ko: naamu. A ko: baara bɛɛ jaabira, cɛ in kɛra n ta ye. Ni cɛ ye ne ye, f'a ja bɛ tigɛ. Cɛ in yɛrɛ bɛ ne fɛ fo a fasara. A ma se k'a dɔn, jigitigɛ ani sɔnja, o de filɛ ka cɛ fasa dɛ, o de filɛ ka Arafa fasa. Arafa ma nin miiri arijana la, ka arijana ye kunu k'a ye bi. Arafa miiri yɔrɔ b'i janya. E Ala, Arafa a ko: Ala, e Ala, ne muso sutura dɛ. E arijana ye ne sutura, ne muso sutura. O kɛra don min na, a taara bɔgɔbilen mara. A ko: bɔgɔbilen, baara bɛɛ ɲɛna. Bɔgɔbilen ko: ni baara bɛɛ ɲɛna, i yɛrɛ b'a dɔn, i somɔgɔw bɛ fɛ k'a furakɛ. An ye cɛ dɔ ko mɛn, cɛ nin bɛ fo Kaaba, a bɛ fatɔ furakɛ kɛ. Ɔ, cɛ nin, n'u sera ale ma dɔrɔn, a bɛ fatɔ faya furakɛ ka bɔ a la. I ti fɛɛrɛ kɛ joona, n'o tɛ o ye fatɔ furakɛla ye dɛ. A nan'i sigi k'i miiri, a ko: a to n yɛrɛ ma, ni muso kɔnɔ fɛrɛ banna, i bɛ sa. O waati, a bɛ to ka taa dumuni di kɔrɔmuso fatɔlama ma. A ko gardien ma: gardien, kuma bɛɛ n bɛ se ka na ni dumuni ye. Ha, y'a mɛn, n kɔrɔmuso don. Ɔ, kuma dɔ la, n bɛ to ka na labɔ ka taa la yala yala, i y'a mɛn? Gardien ko: n y'a mɛn. A musotɔ nan'i miiri, a ko ni ne kɔrɔmuso furakɛra, a n'a cɛ bɛna segin ɲɔgɔn ma. Wa karamɔgɔkɛ min mana ne cɛ, ne kɔrɔmuso furakɛ, o bɛ sɔn ka ne ka gindo dɔn han? N'o ye ne ka gindo dɔn, o tɛ ne doniba malolen ye. A ko sisan a ko ka nɔgɔn. Muso nin, a ye cɛ kulusi don, muso jugu nin, baden jugu nin, a ye cɛ dulɔki don. Dugu tilara, a ye pelu ni daba ta, a ye kungokolo de yaala. U denmisɛnninnama tun bɛ to ka taa yaala la sikɔlɔ tɔmɔ la wula kɔnɔna dɔ la. A taara se yɔrɔ dɔ la, a ye dingɛ de sen. Dɔgɔkun tile 7, don o don a bɛ taa dingɛ dɔ sen, a bɛ dɔ sen dingɛ in na fo k'a kɛ ko kaburu. A ye dingɛ in janya jateminɛ k'o bɛn kɔrɔmuso ma. Don dɔ su kɛra a la, Arafa ko, a ko n bɛna n da bi, n sɛgɛnnen don, maa kana n lawuli. A k'o tɛ baasi ye. A ko Arafa yɛrɛ ma, ɔ i jɔ, ne yɛrɛ ka n senna yaala. A tora a b'i senna yaala. Ɔ dugutila fɛ dɔrɔn, a bɔra, a nana fatɔ furakɛyɔrɔ la. Cɛkɔrɔba min bɛ fatɔw garde, o bɛ sunɔgɔ la. A nana sɔrɔ a kɔrɔmuso Arijana sigilen don, a bɛ tɛgɛrɛ tulonkɛ la, a b'i dɔn na, a b'i bori, a bɛ tentigɛriw tɛ kɛ, a bɛ kule, a b'a fɔ nin ye jɔn ye? E ye fatɔ yɛrɛ de ye. A b'a sen fili sanfɛ. Ɛ Ala, fatɔw bɛ kɛbaara fɛn fɛn kɛ, kɔrɔmuso bɛ k'a bɛɛ kɛ. Dɔgɔmuso jugu jɔlen bɛ k'a kɔrɔmuso lajɛ f'a bɛ yɛlɛ. A ko Arijana, fatɔmuso ko mun kɛra, mun kɛra? Jɔn ye Arijana ye? E de ye ne ye, ne de ye e ye. Fatɔ k'a fili kɔrɔ dɛ. A ko n'an ka taa sa. A ko n tɛ taa. A ko n'an ka taa tulonkɛnin kɛ, n'an ye tulonkɛnin kɛ dɔrɔn, n bɛ bɔnbɔn d'i ma. Arijina fatɔlama bolila ka tugu dɔgɔmuso kɔ dɛ. Dɔgɔmuso ni kɔrɔmuso taara fo kungokolo kɔnɔ, maa si m'u taatɔ ye, ka taa se fo jiriju in kɔrɔ, kaburu sennen don. Kalojɛ la, yeelen b'a bolo. A ko kɔrɔmuso ma, an ka tulonkɛnin kɛ, ne bɛ e b'i da, ne b'i siri. Ni ne fana wulila, ne fana bɛ n da, e fana bɛ ne siri. Kɔrɔmuso ko ɔhɔn. A ko kɔrɔmuso ma, i daba nin, i da, n b'i siri, an bɛ tulonkɛnin kɛ. O la ne fana bɛ n da, e bɛ ne siri. Fatɔ don. Kɔrɔmuso sinna k'i da ta fatɔlama ka yɛlɛ, ka yɛlɛ, ka yɛlɛ, k'a bolo fara ɲɔgɔn kan. Dɔgɔmuso y'a bolo siri. Kɔrɔmuso y'a sen fara ɲɔgɔn kan, dɔgɔmuso y'a sen siri. Dɔgɔmuso ye kɔrɔmuso siri ka ban waati min na, a ye kɔrɔmuso korondoli daminɛ. Fatɔmuso ko n bila, n bila, n foni, n fana b'i foni. Ɔhɔn, n bila, n bila, n foni, n fana bɛ tila k'i siri. Ɔ a kɛra cogo di? A ye kɔrɔmuso sama k'a kɛ dingɛ in kɔnɔ gogo. A bɛ fɛ k'a kɔrɔmuso ɲɛnama kaburu don. Ala ni juguya. A ye kɔrɔmuso bila dingɛ in kɔnɔ. O ko n foni, n foni, n bɔ dingɛ kɔnɔ. A n'a ka fatɔya bɛ, a ko n foni. Dɔgɔmuso k'a ma, k'e foni, fa de b'i la koyi. Kɔrɔmuso yɛlɛla dingɛ kɔnɔ, a ko fa bɛ yɛrɛ de la. A y'a kunkolo firifiri. Ɛ, a ko Ala de nɔ ye nin bɛɛ ye dɛ. Ne muso cɛɲumanba k'i ban ka hɛrɛba in di ne ma, k'o di e ma, ka ni cɛɲumanba in di e ma, ka cɛkolo di ne ma. Ni Ala tun ye cɛ di ne ma, nin si tun tɛ kɛ. E ni ne ka kɔrɔmusoya banna yan. I fatɔ den lagalagatɔ, n'i ti fɛn dɔn, a bila i kun na, ne de y'i balima ye, ne de ye fa don i la, ne de bɛ fɛ k'i faga k'i cɛ ta. A sinna ka buguri k'a kɔrɔmuso kan. Arijana ko n bila, n bila, n foni, n fana k'i siri, i da n k'i siri, i da n k'i siri. A Ala, a ye buguri kɛ Arijana da kɔnɔ. A Ala, Arijana bɛ da kɛ, n bila, n foni, k'i siri, i yɛrɛ k'i da, e m'a fɔ wa, i da. A bɛ ka fatɔkan fɔ. Dɔgɔmuso jugu y'a kɔrɔmuso su donni a ɲɛnama ka buguri k'a kan fo k'a kɛ ko kaburu, ka tila k'a yɔrɔ tɛntɛn k'a dala kɛɲɛ ko maa kana dɔn. Dɔgɔmuso nana so, i ko ko ma kɛ. E mari masa, balimamuso jugu nana so, i ko ko ma kɛ. A donna k'i da fo kɛnɛ cira. A ye daraka ta. A ko ɛ Arafa, a ko naamu. O bɛnna dimasi ma. A ko n bɛ taa dumuni di n kɔrɔmuso ma. Ɛ Ala, Arafa yɛrɛ ɲɛji bɔra. A k'an ka taa ɲɔgɔn fɛ. U taatɔ, a bɛ k'i yɛrɛ lakasi. Arafa ko e bɛ kasi mun na? Ɛ Ala, a ko balimaya ka gɛlɛn koyi. Ne kɔrɔmuso in ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ n ye. Ni ne ye miiri k'a fɔ mɔgɔ jugu de filɛ ne kɔrɔmuso kɔ, ni n ye miiri n kɔrɔmuso la, i jɔ n ka dɔɔnin kasi sa Arafa. K'a sɔrɔ a yɛrɛ de ye baara jugu kɛ kɔrɔmuso la. Bana jugu min bɛ kɔrɔmuso la, a kɛ baara de fili kɔrɔ dɛ. U taara fatɔ furakɛyɔrɔ la ka fatɔw labɔ kelen kelen, kɔrɔmuso ma ye. Ka ko bɛɛ kɛ, kɔrɔmuso ma ye. Fatɔ kelen sinna k'i kanto, i a taara min? N ko e n'a tun bɛ ɲɔgɔn fɛ han, muso e n'a kun tɛ yan. Arafa y'i ɲɛ yɛlɛma ka doniba lajɛ, a ko ayi dɛ, a k'o ye fatɔkan de ye. Komi ne bɛna dumuni di don o don o ma, fatɔ tɛ wa? A bɛ ne de ye dumuni di la o. O bɛɛ yɛlɛla. A ko tuma k'a taara min? Ka maaw bila ka arijana ɲini, arijana ma ye. K'a ɲini diɲɛ fan bɛɛ, arijana ma ye. Jaa a taatɔ arijana bara, a ni fini dɔ taara k'o don arijana la, ka arijana la nisɔndiya a n'a ka sabara. A ye yɔrɔ ɲini nka arijana a bɛna a siri wagati min, a y'a ka dulɔki ni kurusi, a y'a ka sabara ani fininin dɔ b'a la, olu bɛ ɲɔgɔn kan. A ye arijinɛ su don yɔrɔ ɲɛnama don yɔrɔ min na, olu bilalen b'o kɛrɛfɛ. A y'i to fatɔ furakɛyɔrɔ ka kule, ne kɔrɔmuso bɛ min? Maaw tira fan bɛɛ ka arijana ɲini, u ye dajara fan bɛɛ ɲini, a ma ye. Arijinɛ ma ye koyi. Cɛw y'a ɲini, a ma ye. Musow y'a ɲini, a ma ye. Arijinɛ ma ye. Arafa bɛ kasi su, a bɛ kasi tile. A bɛna arijana den fila ta k'u lajɛ, a bɛ kasi, a b'i kundaw f'u b'u kundaw fa disi la. Denw b'a fɔ, baba, mama taara min? E baba, ma taara min? E mama taara min sa? N'u y'u ba ɲininkali kɛ dɔrɔn, u bɛ digi balimamuso jugu in na. U woloba yɛrɛ ko nin o kɛra i ko fatɔ, o tɛ se ka foyi ɲɛ a yɛrɛ ye tuguni. U facɛ kɔrɔla fo k'o ɲɛ f'i ye. A ye muso jugu fili kɔrɔ dɛ, a ye du caman ci, a ye badenya caman tiɲɛ. Ɛ, Ala k'an kisi doniba ɲɔgɔnna muso jugu ma. U ye tile kelen kɛ, u bɛ k'a ɲini. O don tile ma, walijukɛ dɔ bɛ yen, u b'a fɔ a ma Nurul Mahdi. Nurul Mahdi nana, ale tun ye waliju de ye, a bɛ bada de la. Mɛ bɛɛ tɛ Nurul Mahdi ye abada. Ala deli, ala ala kanu jɔn kun don, a tun bɛ Ala fɛ, a bɛ kira fɛ, silamɛ don, waliju don. O Nurul Mahdi, ni dugu tilara, a bɛ wuli ka taama, a bɛ diɲɛ lajɛ. O de taamatɔ nana ka na se yirisun in kɔrɔ, a tulo bɛ ŋunankan dɔ la dugukolo jukɔrɔ. Ja, Ala bɛ se ko la. E bɛ maa fa, e ka maa faalen ni Ala ka maa faalen tɛ kelen ye. E k'i bɛ maa fa, i b'a fɔ i da de la, i b'a kɛwale de kɛ. Nka ni Ala ma sɔn a sali ma, a tigi tɛ taa kiyama abada. Arijana tun ye muso ɲuman ye, hɔrɔn kun don. Nurul Mahdi nana, a tɛmɛtɔ, a bɛ wurudi la, a ko un, a ko ne nun bɛ kunna, ne tulo bɛ kunna ɛ ŋunankan dɔ la, nin hinɛ bɛ n na dɛ, nin ye jɔn ŋunankan ye? A y'i jɔ, a tulo bɛ ŋunankan na. Un, waliju don, dɔw ko sufi don, a bɛ bada kɛrɛfɛla dɔ de la, bɛɛ t'a ye abada. Ale tun bɛ tunu hadamadenw na. A tɛ to tobilen dun, a tɛ sogo tobilen dun, a bɛ balo Ala ka hinɛ kɔnɔna la. Ale tun ye waritigiba de, a y'a ka wari bɛɛ tila, ka fɛn bɛɛ tila, ka jɛ hadamadenya kɔ, ka yafa musow bɛɛ ma, ka taa kungo kɔnɔ. A tɛ foyi kɛ ni seli ni sun ani Ala deli kɔ. O Nurul Mahdi, o nana ka n'i jɔ, a y'i tulo da dugukolo la, ko un, a ko nin ye Ala ka jɔn ɲuman dɔ ninakilikan ye. Ala ye masa ye koyi, nin tigi ma sa. Walijukɛ nin, a ye kaburu wɔgɔbɛ yɔrɔnin kelen ka taa arijana dalen sɔrɔ kaburu kɔnɔ, bolo ni sen sigilen n'a ɲɛnama bɛ dingɛ kɔnɔ. A y'a sama ka bɔ k'a lasigi. Arijinɛ fatɔlama sinna k'i tufa ten, ɔhɔn, i yɛrɛ k'i da n k'i siri, i da. E m'a fɔ k'e bɛ ne siri, ko ne ka da, ne ye n da, i da n k'i siri, i fana ka jigin dingɛ kɔnɔ. A bɛ ka yɛlɛ. Nurul Mahdi ɲɛji fila jiginna. E, a ko nin ye Ala ka mɔgɔ ɲuman ye. Dɔ b'a miiri ko bun adamaden ɲɛnama kaburu bi don ka bɔgɔ k'i kan, i ka balo su kelen tile kelen, i bɛ bɔgɔ jukɔrɔ, i bɛ fiɲɛ bɔ min? Ala ye masa ye koyi. A ko nin muso in ye muso ɲuman de ye, nin ye Ala ka jɔn ɲuman dɔ ye. Walijukɛ nin, a ko muso nin ma, a n'a ka fatɔya, a k'e ni jɔn nana? A ko hɔn, muso kɛ, an nana, an bɛ tulonkɛni na. Ɔhɔn, k'an to tulonkɛni na, ko ne ka n da, k'ale bɛ ne sen ni bolo. Ne ye n da, ale fana y'i ban ka da ka ne to yan ka taa. N b'a la da koyi, a bɛ min de? A wele ka na, n fana k'a sen n'a bolo siri. A bɛ fatɔya kan fɔ la. Walijukɛ nin sinna k'i bolo kɛ ta ka duwawu k'a bolo kɔnɔ, ji de nana jigin walijukɛ tɛgɛ kɔnɔ. Maa si tɛ ji in bɔ yɔrɔ dɔn.